Tene octobre kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san 2020 abu sɔgɔlen don n'a bɔlɔlɔ sanfɛ an b'aw fo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka bi kunnafoniw bɛ tali kɛ Mali ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan bololan dolancila ni nanzaraw ko basketball ni ale karidasi tile labanw baaraw tun bɛ sen na. Kari tɛmɛni karidas bololan dolancila ale kunbɛli labanw tun bɛ sen na. O baara ninnu senfɛ joliba ale ni AS Police musolakaw fɛ yen nɔ ani AS Police ni Atar cɛlakaw fɛ yen nɔ olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ playoff la ka daminɛ septembre kalo nata tile 2 ka taa se a tile 7 ma san 2020 ani cɛlakaw ka degeden karamɔgɔ 2 yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛ an k'u lamɛn. Sidi fɔlɔ ye donc ni fɔlɔ ye ni mɔgɔ taara playoff la o sabanan ye donc ni playoff ta déjà an est favori le fait d'être favori inchallah an b'a se ko favori place jouer playoff la pour que se ka playoff la pour ka kɛ Mali champion ni Ala sɔnna à ce niveau là ni yɔrɔ in na an fɛ yɔrɔ min na sisan match si man nɔgɔ ale pour ka dɛsɛ an yɛrɛ match a man nɔgɔ an gagné c'est vrai an gagné parce que an ye fɛɛrɛ dɔ bila place la pour ka gagner an bɛ équipe bɛɛ dɔn bon ni Ala sɔnna ma comme an ye degeli karamɔgɔ ye an bɛna fɛɛrɛ dɔ de bila en place min y'a to an bɛ se ka attaque battre cogo min na ni Ala sɔnna ma fɛɛrɛ dɔ b'an bolo RDS la ni équipe naani bɛɛ a bɛɛ équipe belebelebaw de équipe filiw t'a la an de bɛ ɲɛfɛ équipe bɛɛ bɛ fɛ k'an de ci donc souvent u b'an ka stratégie contrecarrer kɔfɛ de an bɛna stratégie wɛrɛ ye pour an bɛ se ka gagner cogo min na donc halisa an bɛ se ka na n'o stratégie kuraw de ye pour ka se ka équipe bɔ bolo à chaque fois ni gɛlɛya commencé donc an b'a ɲini fédération malienne basket fɛ u ka nin compétition façon multiplier Mali kɔnɔ pour que an bɛ se ka basketball développer cogo min Mali kɔnɔ cogo min na. Déjà que l'émission de lancer c'est très important, victoire lancée, c'est très bon pour le moral. Déjà, oui, aspect positif. Oui. Donc, aspect fana, il faut que on récupère vite. Clé, ça va me faire un effort bas fournir là. Il faut gagner, mettre son bec à baraque et que athlète nous récupérer très vite. Et ni blessé bien, que c'est pour fana récupérer. Toujours, à continuer de nous motivation faire. Qu'à motiver, qu'à baraque, qu'à travail psychologique important. Déjà, on a créé de côté parce que vraiment, ça va nous ça a beaucoup payé parce que cohésion dont on a effectivement, je pense que cohésion dont on a pour rechercher ça c'est très important au niveau de l'effectif. Donc, allez bien continuer à baraquer et il y a photo comme la garçon rencontre doit gagner un playoff surtout contre une grande équipe comme la police et équipe champion en titre. Donc, il va falloir venir avec tous nos moyens, gérer les 5 rencontres à venir et s'il plaît au bon Dieu, on va se débrouiller et essayer de faire plaisir encore à notre public et à nos supporters. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko salon AS Police cɛlakaw fɛ yen nɔ ale ni joliba musolakaw fɛ yen nɔ olu de wulila k'u jɔ ni jɔnjɔnba ye nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.